Balimao Anyokma, très urgent. Bien vendredi 17 janvier 2025. Maître Moutagatal Borabika et révélation pele pas de ke. Aywa. Maître Moutagatal a kumana bide. Aywa mbe wole bla. M5 fan. M5 moué. Ni Mamer Ali Bachili Maramti Kadal Sobalao. Ani en fa Cheikh Omar Sissoko. Ale mierek. Ye M5 créé. Ani M5 tonde fe bien oro. Au beka nga ni video la tani ire wolo debu sera par beka ni video na jebi Maître Moutagatal ko surasu ye M5 Janfa pour la première fois Moutagatal est courageux sur ka bobi ko surasu ye M5 Janfa Moutagatal ko santemele ko shwani drone kara asimika fanga kono Moutagatal ko courantege ko mga mogo chama ni turala ko ma beale Moutagatal ma Moutagatal, merci beaucoup pour avoir dit la vérité. Al nakasro, neka kungata nita tekele ye tienfo. Je suis d'accord avec vous. Maintenant, Moutagatal kumaka ere kala angala mefolo. Conseil menebolo ka nyesi M5 chekoroba koro fefe ba ofefe be M5 na obebe ka nyokan kelebi. Message tellement menebolo ka nyasa obe mabi. Ay bi video la dia kalabane. Anga Maître Moutagatal kumaka na me. Akoko surasu ye anjanfa. Ça c'est une vérité. Ango ora la me folo ambone gono badeu mamina yelema dunanga jamana kono août 2020 M5RP ali sorasu de bedaka fo ami jona baranyon voilà ni ya laje gouvernement laba mi sigira sisa abina ko o benga o tara kabla kerdafe Otara Kobla Keredafe. Aya fo français frana, mais bon que version française là. Comme Bamanangalo, ma nye Bamananga oro de kala. Français talabo développer yere di katemeninga. Mais version française là, nga video version française là beaucoup là. Si ça, Moutagatal ya ira kafo. Ani surasu benga munke, surasu ya njanfa. Uyo den kerefe, uya beke surasi fanga isa. Donc, uya M5 Janfa. Alors que M5 de révolution ke uya M5 Janfa. Oui, uya M5 Janfa. Mais Moutagatal, il est tien fois diarani, net tidoya. Mais ne veut mouni fait bi. Moutagatal a fora koka ede kunanga ke premier ministre Shogel kofa ode kulaidu taraye moume. Pour surasu ye Janfa. En bas de 10 minutes, monnaie bilabi. Mais Moutagatal kelintese surasi nabi. Al naga sorika, Moutagatal fera ka fokale bu soutenir. Oui, il faut fort parce que ko mogom ye Janfa. Lairu kambe eni mogomiche ere boraka fo ko ye Janfa ko ye laidu kan Janfa e klara ka fotuni ke bo tigi soutenu o ye sran kandi peut-être o politique kandi sinon nous sera sous nige fo ite Moutagatal labi c'est la pire vérité. Maintenant fa ne bena mu fo Moutagatal nyana bi igo ko ay M5 kele fin ke ko ka changement ke na bora sécurité la chamambe amakede ire chamam fo la fana igo ko do kara do make Moutagatal ya be fonte fe ka beji. Maintenant c'est ça nebe mun fo Moutagatal yere ngena e shogali kele surasu de ni shogali bla ngona e bodo ne bodo ni surasi nunu ulda obe bla ngona M5 chi ka ke morso ni surasu da ke parce que nan tora nyogon kan ou te fere chouenu na nan be tora nyogon kan ambe pression ku ko ou te ka fere choueni na ou te ka fere foida bi ayala je obe ka munga mali onabi parce que aw fara lindu. Bon, aussi, kelengelen te se surasi nuna. Non. Aka nga munde kebi, aka nga mali de sauver bi. Nema fo, aka wuli ka taga surasu genga bo fangala ayi. Aw sera surasi nunu mao, ube bi. Aw masu mao, ube bi. Ala ka kele de wuleme asimi no febi. Ayala jene asimi kona chaque fois beka yele kudi. Asimi kera yele bugu de bi. Owe hake ka baradi. Bon, ni ala ka kele wuli no fe ibe keta manguya dobe na ila la gushi dobe na ila kwa yere sikutala asimitara kulikoro ba kuma chama fa shite a bengalu hala ko ka ale de kele prezanye kuyo kuputa bengalu mo be ka bo fambe ka kuma ka foko chiantala we malu yadi o la baye muye la ba na be ko were ke munga jugun a sekotala abina fo danga kwa parce que aye M5 Janfa ma shite Janfa ke mali gono kala be barka doila asimi mo don mais asimi me klaka asimi me ke exemplier ma cité très bien que mali on a blé c'est fini ni munu ba no fo no fe mais ne bena mu fo aw chekoroba fe ngena bi e Moutagatal Mohamed Ali Bachili
en bas madame si Kadadouso musokoroba in ko kadne trop je t'aime trop madame si Kadadouso musokoroba in ko kadne de madame si Kadadouso a ko kadne trop wallahi j'aime trop cette dame wallahi nye combat in kenyo fait ali sine ka bunya bi ga madame si Kadadouso ani Mohamed Ali Bachili Anfa Cheikh Sissoko nga wole ba obe mabi aina dans la grande famille angana Mali sauver ma fo aka faranyo ka simi gen ay faranyo ka positionner positionnement doke na mo ke Canada la grande famille de M5 asimi ka fanga be chuko mina na kera bin fengi sorasi wera be na tukuni ka klonga ula meka tiandi fana parce que ne rebe rom na bi sorasi fanga be ninga nige bonela ni ay bi Mali be gata ni jiwu na o be kun fara be nyonga bi sorasu te karia awni alache asimi goitare be karia kaka sunguruta Kamali na folo marché beta ka dama aw shiti se ka kuma parce que ayaw be bla nyogona muntaka tal e bo don ka fo asimi nga sunguru de batulu nyangi asimi Mali war beta ka de batulu nyangma aw fe farali do ka fara u ga stratégie kunodi ibado ay fara nyogon kan bi pour l'intérêt du Mali puisque aw be janfara déjà muntaka tal e janfara e re boraki janfara anaka sora iko kibe transition soutenir iya ira kwa foku yi janfa mami ere bora ko mami e janfa ni ko kibo soutenir politique kuma di déjà ebe mogo mi fait ebe fait ka mogo mi deme ita foku yi janfa o wa ira itkerula foki chu ko fe me tse ko fo c'est la vérité abebe musalaha.com la mone ba obelabi abebe ka kashaka aga glance afela nuna ma o tse ka bokenega mais munela out tse ka fara nyon ka bi aw ni shogelu ko kala maiga muntaka tal maître Moutakatal, Shogel ko kalamade, ayaka différence ou dakere fa ka faranyon ka aga jamana sauver le plus vite possible. Sinon fanga beta bi bolo wera koronto kuni abeke opposant e Moutakatal kelentise kanani changement Shogel kelentise kanani enfa Mohamed Ali Bachili aye nyongonye aga faranyon kan aga ke grande famille aga nyongo invité aga saga faga aga foko M5 grande famille M5 be nyongo retrouver bi depuis que les menga kuma fo ma fa ka fara nyonga ka ta fo ko surasu ka wuli ka bo fanga la mo fore na o be fara nyonga ka be bolo be nyonga ngolo bi o jatige bolo mama na ko do be ateke Mali kono bi parce que surasi numbi na fo zera ni je jatigi fakajiri uga yiro be kungo kono ko zera ni je jatigi fakajiri na glona yiro yirla bo yiri fakade ale to de ko zera ni je jatigi fakajiri yiri to di asimi to de ko asimi to kura ko zera ni je jatigi fakajiri yiri ndore do abe fale yiri to de la na le fale na yiro yiri la bo yiri fagadi ale be balo o yiri be sa asimi kara zera nje jati fagayiri ka glo yere wala ka yere wolo faga pew asimi kara zera nje jati fagayiri de ka M5 faga pew awa furambe ka utola kunu we union sacrée di usura si nyogo be nyabala asimi be ka Mali na flota ka di batuluma surasi be ke chouette parce que ou bebu ka parmu soro oui au den flanc de flèche ka jamana ta ka jamana ke inafo jamana dambe be bora la au be sigilengena au de du eliti nke au de jamana do na boko changement o changement make o yele mana ko ke sunguru teke jamana yi o yele mana ko ke jene yake jamana yi au be sigile nya bala asini ne be ka sunguru tabi ka taga no e kaibi au ni alache me kuma kele fanyana bi ala akana asimi kele de mais ala ka kele do be ka wuli asimi no fe bi asimi te na toyi na asimi tora ka fone ma ko nya mo den ta to fle hali malle ma wuli ko asimi be ta choko do la wallahi me conseil kele fana di awma ne ga nu kuma in kofe aya yeri marqué dron mbe mogo be koloshidi ke ne ba do Moutakatal ebina fo ne be Moutakatal jati na fo mfanchin ou bien koroke bar parce que ne grand frère do ka koroni Moutakatal ne grand frère do be no lu be ta sambi wolon la de ou sambi woron don bon me kuma do fina me na kuma do fo Moutakatal nyana ay asimi kunu ana bilaje M5 ni asimi kun bolo be nyogambolo domina asimi kun keleba foko bomoni kalama asimi chuni M5 dro ala e manguya buguri taka ulubo taka joshi na asimi kuma na biya be digi hali ulu bebe dimi oye hakeka baradi wala hakeka bar awa haketa to ada ashika na asimi kelede aya to alama chene dalindo nebe dimi
ne se ko tongana be dimi ne be kuma mais ne te se Assimi la mais ala de sala aw kana Assimi kele de mais wallahi ala ta to da ne be dimi kuma la be kuma ma fa surasu de wallahi alni hani surasi nyongo ko be Assimi sutra be ta jiwu yo fe ala de fanga dima mogo de sara misiri kono ko changement kana e nano yelema ka mali na folo ta ko di i ka sunguruma aw be sigile nyabola aye fara ɲɔgɔn kan avant qu'il ne soit trop tard be kuma kelen fana fɔ ne ka ni kuma in kɔfɛ surasiw bena paniquer segu tongara be ka wele kɛ akili be professeur Ali Nuhu Jalo la professeur Ali Nuhu Jalo ko politicien ma k'a y'a bolo di n tɛ ka politicien wele dɛ n bɛ ka exemple de ta voilà ne ni minnu ye M5 kɛlɛ kɛ ne bɛ ka wele bila olu de ma n tɛ ka wele bila politicien ma dɛ c'est vrai politicien b'u la mais an fɛn fɛn M5 kɛlɛ kɛ ne ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ne bɛ ka bɛɛ de wuli bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi i ma Ali Nuhu Jalo ko sɔrɔsi ninnu k'u bɛ ka janfa kɛ yɔrɔ a ma bɔ ne kirinda mɔgɔ ma b'a yɛrɛ kalama i b'a dɔn ko ni sɔrɔsiw hali ala u ye ala janfa u y'u kalekan janfa kuma bɛ b'u da tiɲɛ t'a la faso jɔlaw tɛ u nana u bɛ to fanga la cogo min u bɛ k'o de ɲɛɲini u bɛ se ka fanga k'u ta ye cogo u bɛ k'o de ɲɛ u ka sira tɛ maliyɛnw yɛrɛ la tɔgɔ ɲini nkalon tigɛ o de bɛ Mali kɔnɔ bi mais ça passera pas mais fanga bɛ yɔrɔ min na bi fanga in ni binni de ka surun bi Assimi yogo Assimi bɛ namasa fara de kan a bɛ ka glisser ka taa an sigilen bɛ dɔrɔn a bɛ bin dɔrɔn n'o ka sɔrɔ ni Assimi ka fanga binna don min na ka sɔrɔ aw cɛkɔrɔba yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la petini dɔ bɛna fanga ta tuguni k'aw bɛɛ manipuler tuguni an tɛ fɛ bilen fanga in ka bin mɔgɔlankolon si tɛgɛ kɔnɔ bilen aw de bɛ wuli k'aw jɔ sisan k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est l'union qui fait la ɲɛ tɛ u sɔrɔsi damaw kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma peut-être mɔgɔ dɔ bɛ se ka b'u sɔrɔsi dɔ la peut-être ka dɔ gɛn ka bɔ yen an t'a dɔn mais ala kɛn t'a to u da parce que ala kɛlɛ de wulilen bɛ Assimi nɔfɛ Assimi tɛ to yen bilen na n b'o f'i ɲɛna dɛ hali ni maliyɛnw ma bɔ ala t'a to Assimi da a ye kɔlɔsili kɛ dɔrɔn depuis Assimi ye M5 bɛɛ den kɛrɛfɛ fo bi a ye hɛrɛ sɔrɔ wa ou bien a ma hɛrɛ sɔrɔ a ka ko bɛ ka yɛlɛ de wa ou bien a bɛ ka jigin de a ye janfa de kɛ wa ou bien a ma janfa de kɛ a ye résultat filɛ nin bi a kɛra yogoro de ye bi a kɛra nkalontigɛla de ye bi awa a bɛɛ tigɛra la bi ayiwa a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw cɛkɔrɔba bɛɛ n bɛ wele bila yɛrɛ wolo debu siranna para mɔgɔw ma a ye commencé a ka ɲɔgɔn rassembler M5 RFP mɔgɔ kɔrɔw Ben le cerveau en tant que président de yɛrɛ wolo Ben M5 maa minnu ye M5 créé Ben fait partie Ben le cerveau hali ni bɛ kaso la bi an ka soutien b'i ye Sidiki Kuyate a ye taa bɛɛ ka ɲɔgɔn yew daminɛ sa a ka fara ɲɔgɔn kan a ka positionner mɔgɔ caman bɛ k'i positionner bi dɛ mais ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ caman bɛ positionner la bi hali ni ye fanga in ye i b'a dɔn k'a bɛ bi a y'aw positionner politiquement a y'aw fara ɲɔgɔn kan n bɛ siga kan n ka wele bɛ M5 mɔgɔ kɔrɔ bɛɛ ye e Muntaka Tall b'o la an fa Mohamed Ali Bacili b'o la Madame Si Kadiatou Sow ninnu b'o la Cheikh Oumar Sissoko ninnu bɛɛ b'o la a ye ɲɔgɔn ye aw ni Choguel aw ka fara ɲɔgɔn kan ani Modibo Sidibé la grande famille du M5 a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne bɛ ka nin kuma in fɔ bi n bɛ ka fɔ a ka hɛrɛ de la dɛ aw de kɛlɛ in kɛ aw de mana fara ɲɔgɔn kan bi a bɛ se ka na ni changement ye ninnu tɛ changement kɛlaw ye u y'a dɔn bɛɛ kunkolo la ko sɔrɔsi de bɛ se changement na ko ka bɛɛ gɛn ka bɔ yen bi sɔrɔsiw dɔrɔn de bɛ yen bi président ye sɔrɔsi ye premier ministre ye sɔrɔsi ye président de CNT ye sɔrɔsi ye a bɛ cogo jumɛn bi réseau bɛɛ kɛra nkalon ye réseau bɛɛ kɛra propagande ye c'est pour vous dire jamana in nkalon tɛ jamana in jɔ jamais sɔrɔsiw yɛrɛ dama de filɛ bi a bɛ cogo di u ye coup d'état fɔlɔ kɛ u ye anw M5 kɛlɛ de janfa a tun bɛ cogo jumɛn a seginna côté kelen na comme u ma da ala ko la u dalen bɛ boliw de la koyi u dalen tɛ ala ko la dɛ u bolo ko u ka filɛlikɛlaw bɛ mun f'u ɲɛna ko de ye tiɲɛ ye sɔrɔsikɛ janfanti dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ caman bɛ kule sɔrɔsiw de an bɔ bolo la aw b'a kalama k'a fɔ ko M5 ka 10.17 mesures ko de bɛ ka Mali kura jɔ caman t'o dɔn Assimi Goïta ye deuxième coup d'état min kɛ u faralen M5 de kan u ye tɔgɔ sɔrɔ u ye M5 bila dɔrɔn u ma ka go bi ko wulumusoni bo bi awa M5 mɔgɔ a ye ɲɔgɔn ye a ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ wolo mɔgɔw a ye ɲɔgɔn ye a ka fara ɲɔgɔn kan c'est pour le bonheur du Mali
ay erreur mu ka ay bo kono ou sɔrɔsiw yɛrɛ ma ye Mali kɛ ɲɔgɔn na dɛ mais u ja tigɛlen bɛ bi u tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi c'est l'union qui fait la force an y'a tɛ européen bɛ faralen ɲɔgɔn kan sɔrɔsiw yɛrɛ ma kɛlen bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan parce que u bɛɛ bɛ dɔn dɔɔni sɔrɔ sɔni fɛn fɛn bɛ kɛ a sɔrɔsi fɛn fɛn b'a bɛɛ bɛ dɔn dɔɔni sɔrɔ peut-être dɔ de ta bɛ caya ni dɔ ta ye ni mun ye mun y'a ko dɔrɔn kɛlɛ bɛ wuli u ye Mali kɛ gâteau de u yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ ambassadeur u y'a bɛɛ kɛ sɔrɔsi gouverneur u y'a bɛɛ kɛ sɔrɔsi u y'a hali planto u y'a bɛɛ kɛ sɔrɔsi mais o sɔrɔsi kɛlenw de bɛ tila ka wuli ka u kɛlɛ u t'o dɔn a ma deli ka kɛ Mali histoire la Muntaka Tall yɛrɛ y'a fɔ i ko k'u ye sonyani de kɛ donc bi a ye kɛlɛ ban Muntaka Tall kɛlɛ min ni Choguel cɛ a ye kɛlɛ ban ni ɲɔgɔn cɛ a k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ninnu tɛ se ka Mali sauver wallahi ne seko tugara bɛ n kale alikuranɛ la ninnu tɛ se ka Mali sauver a kunkolo t'u la a y'a lajɛ Nasimi bɛ kuma i b'a fɔ ko denmisɛnnin ni dɔgɔ bama faga dɔgɔ na tɛ jɛ dɛ ni dɔgɔ bama faga dɔgɔ na tɛ jɛ dɛ i n'a fɔ gɛrɛn na san nɔ n'an sigi n'an taara an denmisɛnnin ma n'an taara mɔgɔw ka kaba suɲɛ an bɛ n'an sigi cɛ ni dɔ ka bama faga dɔgɔ ka n'a tɛ ja koyi o ye binganikɛ kan de o ye namara kuma de ko n dɔ ka bama faga ko dɔ na dɔ de ka ba bɛ faga e ka na bɛ ja est-ce que a bɛ ka kuma in faamuya a bɛ ka taga kuma fɔ gɛrɛn kuma ni ninnu c'est à dire que an bɛ basa faga kɛ wagati na dɛ et puis i tɛ nin kuma in mɛn mɔgɔkɔrɔba da dɛ an denmisɛnnin ma kun bɛ wallahi ne ni n ka denmisɛnninya don ka bala ne fa ma deli ka fɔ nin kuma modèle fɔ ne m'a mɛn mɔkɛ da ne m'a mɛn yɔrɔ si an bɛ basa faga kɛ wagati an kun bɛ nin kuma de fɔ cɛ ni dɔ ka bama faga dɔ ka nati ja ko denmisɛnnin ninnu de kun bɛ nin kuma ninnu fɔ i ma président yɛrɛ tari jɛ dɔrɔn ka taa micro ta k'o fɔ hey ni dɔ ka bama faga dɔ ka nati ja dɛ hey an ka ba a tɛ faga a bɛ k'o fɔ dɔrɔn a bɛ ka kuma c'est à dire a bɛ ka kuma galon da quoi a traumatisé len non koyi a kan ka dɔw la ko nin ka fanga banna et puis Muntaka Tall ye kuma dɔ fana fɔlɔ an ka Muntaka Tall ka kuma dɔ bɛ an k'o fana lamɛn a b'a kɛ to Muntaka Tall ye kuma dɔ fɔ an k'o lamɛn k'i bi pan kuranko kunna kuranko in bi an bɛ sumaya la maa dɔw bɛ ɲinɛ a kɔ nka sunkalo man jan dɛ funteni fana man jan o ye damu yɔrɔ ye nka fɛn min kuranko in na min tɛ damu ko ye a y'a lamɛn buna adamadenw ka baara baarakɛyɔrɔ belebele a n'a fitinin caman datugura dɛ dɔwɛrɛ bɛ se ka datugu kuranko in fɛ a y'a lamɛn nka o dɔrɔn tɛ buna adamadenw ni an ni don bɛ kuranko la kuran bɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔso la maa joli ni tora o la voilà salo an ye ko y'an ka jamana in kɔnɔ ka ala ye Mali da ɲɔgɔn ma ye voilà i bɛ kɔrɔbiyɛriw de tugulen ɲɔgɔn kɔ ka taa jɔ kaburu dɔ da la dɔ ka taa dɔ ka gɛrɛ dɔ ka taa dɔ ka gɛrɛ voilà su b'i bolo i b'a don su fɛ bari bilayɔrɔ t'a la mɔrili kɔnɔ voilà fo kana don an ka janajaw kɛcogo la ka caman tiɲɛ a la a bɛɛ lajɛlen nin bɛ san jɔn kɔrɔ wari don Assimi Goïta ale de y'a dun solution t'a la o i se ka adamadenw to ɲɛ k'Ala k'e t'a ɲɛ président ta kɛlen bɛ malo ye bi dɛ n'a kumana yɔrɔ dɔ bɛ taga fɔ ko nkalon don hali k'i sen a ka ɲi sa a ka to ne Assimi k'a bɛ ka micro ta fo ne bɛ nisɔndiya hakɛ ma ɲi koyi hakɛ ma ɲi dɛ a bɛ to force face la dɔrɔn a bɛ taga kuma ba dɔ fɔ dɔrɔn maliyɛn bɛɛ b'i da k'i kɔnɔnkolo duguma a b'i ŋaɲa ko sɔn b'i bi i t'o tulo ye o bilahi taala sɔn b'i bi i t'o tulo ye dɛ a y'i boli biribiri ka taga kulikɔrɔ dɔrɔn ka taa nkalon tigɛ a ye kuma fɛn fɛn fɔ a 80% bɛɛ nkalon cɛ fo ka kɔnɔni bila ne la laban a bɛ fɔ ne ma ko laban ko juguya a bɛ ni Ala cɛ a b'a to na dɔrɔn a banna donc maliyɛnw an bɔra Muntaka Tall yɛrɛ bɔra ka nin fɔ sisan nɔ donc ne b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ fanga mɛta ye wallahi ne de y'a fɔ an na fanga in bɛ bin dɛ mais k'a fɔ ko ne b'a bin ne t'a bin dɛ ne bɛ dénoncer kɛ nin kɛ ne b'a la fana deli ni mɔgɔ min bɛ Assimi salon ka bɔ a kana faga dɛ a ye hinɛ la quoi a ye taa bila Poutine fɛ yen n'a bɛ Assimi gɛn don min ka bɔ fanga la dɔrɔn a y'a ta avion na ka taa bila Poutine fɛ yen ko Bachar Assad ka chambre dɔ labɛn quoi Assimi Goïta i bɛna jatigi sɔrɔ a tɛ mɛn koyi i bɛna jatigi dɔ sɔrɔ Bachar Assad siri président bolila ka taa Poutine fɛ yen an b'i fana bila ka taa yen wala hinɛ bɛ ne la mais mun fana fɔ aw ɲɛna yanni n ka bɔ kuma la c'est très important n bɛna nin yɔrɔ fɔ maliyɛnw ka nin yɔrɔ partager n bɛna message teliman dɔ fɔ yarɔ n k'aw ma n k'aw ka fara ɲɔgɔn kan sisan n ka AMC kɔrɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ grande famille ye
Ah, il va essayer sɔrɔsiw bɛ commencer k'aw welewelelu daminɛ an b'a kɛ ambassadeur an b'aw kɛ tan pour que aw kana fara ɲɔgɔn kan aw ka fara aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi Asimi tɛ sinɔgɔ a bɛ k'a kɔnɔ k'a bɛna wuli a contre la tu sais ni i nɔgɔlen don i tɛ lafiya o quand tu es faux i tɛ se ka lafiya ni adamadenw bɛnnen parce que ni jama bɛnna jama bɛ tiɲɛ ye awa jama bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna ne kɛni m'a fɔ a ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa marche kɛ ko ka Asimi gɛn ne m'o fɔ a ye fara ɲɔgɔn kan a ka bɛn kan kelen ma ni mun ka ɲi a ka fɔ ko ka ɲi ni mun man ɲi a ka fɔ Asimi o man ɲi o pression bolo Asimi b'i tilen mais a t'o fɛ parce que aw fara farali fɛ o de b'a arranger bi awa tant k'aw fara faralen bɛɛ a man ɲi aw si ma a y'aw jija aw siw avancera a ka fɔ ko aw ye nin k'aw faso ye n'aw fara faralen tora tan cogo la saya bɛ yen balo bɛ yen don dɔ la a bɛ don aw mɔdenw tulo la k'i m'a ye ko nin yɛrɛdama ma bɛn yɛrɛ aw bɛɛ tɔgɔ jugu bɛ taa lahara ala k'an kisi o ma aw den ye ne mun ye aw dɔgɔnin ye ne mun ye sɔrɔsiw ye ne ni bɛɛ le cerveau bila ɲɔgɔn na f'an ye ɲɔgɔn nɛnɛ réseau sanfɛ mais an sɔmina an ye ɲɔgɔn faamuya a mɛnna kuma jumɛn bɛ yen ne Segu Tunkara ni bɛɛ ma mun fɔ ɲɔgɔn ma mais bi ne ni bɛɛ ka di hali n'a ka sɔrɔ bɛɛ bɛ kaso la ni ala ye bɛɛ ɲuman bila ne bɛ ka bɛɛ nɔfɛ kɛlɛ kɛ o ne bɛ ka bɛɛ nɔfɛ kɛlɛ kɛ bɛɛ ɲɛnafin bɛ nin ka ne faga bi ne pressé bɛ bɛɛ ka bila bi mais pourtant ne ni bɛɛ ni ɲɔgɔn kɛlɛ réseau kan sɔrɔsiw d'an bila ɲɔgɔn na an jara bi Muntaka Tall e ni fɛngɛ Choguel aw ka teriya ka ca ni san 30 ye a y'aw jija a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour le bonheur du Mali ninnu tɛ Mali bonheur de ninnu ye opportuniste sunguru tɛgɛlaw di a bɛn ala na kɛra cɛ aw sigira aw ka kɛlɛ kɛ a ka se ka tila mais n ka mɔnɛ tɛ se ka ban walayi aw bɛɛ ɲɛ b'a la mɔnɛ bɛ nin k'aw faga mais aw kelen tɛ se mais walayi ni Asimi Goita y'a mɛn don min na ko madame Si Kadiatou Sow Choguel Kokala Maïga Mamadi Ali Bacili Cheikh Oumar Sissoko ani Muntaka Tall k'olu bɛɛ sigilen filɛ k'u tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi wallahi billahi a bɛɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ jumɛn ka laɲini ye ka jamanadenw ka fara ni ɲɛmɔgɔ jugu tɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman kan ka nisɔndiya mun t'o fɛ o non ne ni bɛɛ ka kɛrɛ bana ma ja sɔrɔsiw ye u tun bɛ fɛ an ka to kɛlɛ c'est à dire c'est des monstres quoi u bɛ yen dɔrɔn pour leur intérêt u bɛ se ka fanga mara cogo min u b'u gulongulon mɔgɔw la de u tɛ se foyi la a ye bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ bɔ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ bi ko sɔrɔsiw de ɲɔgɔn tɛ ko sɔrɔsiw de Mali sauver bi Mali filɛ sɔrɔsiw bolo sauf filɛ a boli kɛnɛ filɛ u bɛ se ka mun de kɛ u bɛ se ka foyi kɛ aw u kana taa nɛgɛ k'u bɛ taa place dɔ di aw ma dɛ yanni n ka bɔ kuma na n k'o yɔrɔnin fɔ n'u y'aw nɛgɛ u b'aw nɛgɛ de sisan u bɛ yɔrɔ ne filɛ ka nin kuma fɔ sisan i b'a u bɛ téléphone ta sisan Muntaka Tall na an bɛ fɛ k'i kɛ nin ye pour que tora a kana gɛrɛ Choguel la hali n'u y'aw wele k'u b'aw kɛ président a kana gɛrɛ u la dɛ M5 mɔgɔ kɔrɔ fɛn fɛn ka ta Muntaka Tall la ka bila Choguel la ka bila an fa Mamadi Ali Bacili la ni sɔrɔsiw taara don aw fɛn fɛn ka tile fila in na o kɔrɔ de u tɛ fa aw ka bɛn n'aw bɛ ne ka kuma mɛn a ye wuli aw ka ɲɔgɔn démarcher depuis sisan n'a ye ɲɔgɔn démarcher ka bolo di ɲɔgɔn ma sisan walayi ko bɛ ban mais conseil mun di cybercriminalité fana mɔgɔw ma a y'a kɔlɔsi kiiritigɛ ko la dɛ commissaire dɔ tun bɛ Kita don min na Musa Tarawele gɛnna ka bɔ fanga la mɔgɔw taara commissaire ka yɔrɔ bɛɛ jeni a hakili to aw yɛrɛ la mɔgɔw mɔnɛlen don dɛ ala k'an kisi o ma n ka laɲini to yen o de kun don n ye message min sɔrɔ ka fɔ maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛnnin makɔrɔba o de ye nin ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la aw bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger mɔgɔ kunkoloni bɔra a b'o yɔrɔnin digi dɔrɔn a sɛbɛnnen b'a la ko 16 code promo a bɛ ne ka fɛngɛ dun ne ka fɛn tɔgɔ de ko urgent n'a ye Senwave application télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'aw don dɔrɔn a b'a ka banque information bɛ don a ka Senwave application kɔnɔna na aw tɔgɔ b'a ka carte d'identité kan aw b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aw b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone kɔnɔ a n'u tɔgɔ b'u ka carte d'identité kan n'a ye wari ci dɔrɔn o b'a sɔrɔ orange money la sur place Senwave yɛrɛ photo filɛ n kanu bɛ mɔgɔ la bɛɛ ka Senwave application télécharger mɔgɔ bɛ diaspora la France Italie Espagne Angleterre a kana ɲinɛ ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire a b'olu ka orange numéro ta dɔrɔn a n'u tɔgɔ b'u ka carte d'identité kan ko enregistré ka téléphone kɔnɔ n'a wari ci dɔrɔn o b'a sɔrɔ orange money la sur place maa kana ne ka code promo don n'a ne ka code promo don dɔrɔn 10 euros bɛ na o y'aw yɛrɛ ta yarɔ o ka di dɛ wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bara 1,99 € Senwave la solution a kan bɛɛ